aw bisimila shirfula jamana suka aw ka jamana mali kono min ye sariya bulo kono ina fo do fura tɛmɛnen an ye a lakale aw ɲɛna cogo min na an ka mawulelen ale bɛ an bolo kɔ halisa min ye monsieur Ibrahima Tunkara ye le directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée min ye mali kaso a kuru kɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalifa bɛ maa kelen min na bi ni marayɔrɔw kɔnɔna na a ka lasigidenw fana bɛ yen walasa ka se ka adamadenw ka hakɛ dɔ minɛlen o la ni o ye taakasegi ye k'u lakɔlɔsi k'u lakana u bɛ bɔ waati min na o k'a sɔrɔ u selen don baara dɔ la u kana sigi so ka sɔrɔ u bɛ se min na u tunun na kaban o fɛɛrɛw an da selen gɛlɛyaw ma dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔgɔkun in na ni ala sɔnna an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ fɛɛrɛ kura jumɛnw tigɛra k'u sigi sen kan walasa lafiya ka don kaso kɔnɔ kaso ni a kɛra jurusara yɔrɔ ye mais hakɛw b'i bolo i n'olu fana ka kan mais est-ce que o hakɛw bɛɛ dafalen don kaso kɔnɔ bi ni ala sɔnna o fɛɛrɛw an ka directeur an bɛna kuma o kan mon directeur i bisimila i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye dantigɛli kɛ cogo min na an ye kibaruya sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko logiciel dɔ bɛ aw bolo min ye baarakɛminɛ dɔ ye ordinateur ko sira kan a ye minnu sigi o logiciel ni sigilen une base de données ale laɲini ye jumɛn ye hakilina jumɛn bɛ a kɔnɔ min fɔ o question hakilina mun b'o kɔnɔ o ye walasa mɔgɔ o mɔgɔ n'i donna an ka kaso bon kɔnɔ i photo bɛ se ka k'an bolo i ka information bɛɛ bɛ se ka k'an bolo o b'a jira k'a fɔ hali n'i nana wagati wɛrɛ an b'a dɔn ko nin tigi kun b'an bolo yan a ye nin wagati in kɛ yan a kun donna nin ko in de kama nin juge de kun y'a bila kaso la o de kama an ye an hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ wagati sera walasa an k'o fichier sɔrɔ an ye partenaire ɲini partenaire k'an dɛmɛ o la MINUSMA de y'an dɛmɛ kosɛbɛ o yɔrɔ la u ka section des affaires pénitentiaires olu de ye expert dɔ bila an ka disposition kan u y'an ka mɔgɔw former o la u tilala ka matériel informatique caman bila an ka disposition kan walasa an ka kaso bon na an bɛ se k'o fichier sɔrɔ cogo min na donc an bɛ don min na ko sisan n'i nana an ka kaso bon na an b'i ka empreinte ta i b'i bolo da an b'i photo ta i ka information bɛɛ a bɛɛ sɛbɛnnen don i fa tɔgɔ i ba tɔgɔ i wolosan i ka baara i donna kaso la kun jumɛn na juge mun y'i minɛ a tɔgɔ mais an y'o ɲini ko dɔ la walasa an ka administration bɛ se ka kɛ administration moderne ye cogo min na walasa an bɛ se ka an ka kasoladenw ka situation bɛɛ dɔn ni i mago bɛ kasoladen fɛn fɛn la n'i y'a tɔgɔ don dɔrɔn ka cliquer a ka information bɛɛ bɛ bɔ mais fichier ni nafaba dɔ b'a la parce que an ye kuma dɔ fɔ an ko kasoladenw ka ca mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ mɛn ka sɔrɔ u ka kiiri ma kɛ fichier in b'a to ni kiiri parce que wagati de bɛ dossier banni na tuma dɔ juge bɛ o wagati bɛ se ka juge ta u tɛgɛ ma mais an kɔni fichier nin alerte dɔ b'a kɔnɔ ni délai seli tɔ ye dɔgɔkun 2 ou bien kalo 1 a bɛ fɔ an ɲɛna a kuma ka juge fɛ k'a fɔ karisa ka dossier a délai a bɛna ban dɔgɔkun 2 o la an b'an ka téléphone ta an bɛ juge wele k'a fɔ an ɲɛna monsieur le juge ni tigi ka dossier a délai bɛna se nin don walasa juge bɛ se ka dossier teliya cogo min na a ka bɔ donc o bɛɛ de kama an ye fichier nin ɲini a b'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna na kosɛbɛ sinon fɔlɔ la an tun bɛ bigi de ta ka bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn ka bɛɛ jamu sɛbɛn a bɛ temps ta mɔgɔw bɛ don u ɲɛda dɔɔnin tɛ foyi voilà donc fichier in y'a to vraiment an sera ka solution sɔrɔ o bɛɛ la donc monsieur le directeur fichier in kɔnɔna na bi à la nouvelle base de données que vous avez, est-ce que à comment mami donna kasola mais ama condamné ya fo ina fo ya fo chonna mi détention provisoire somi kana ma kay ko doke c'est ce que lu condamna ayara ka ko annoté o ci na mo ni aduna kaso ko hari kile kele est-ce que afana mo ka information beta information be ni gon donna kasola chez notre information be beta information dɔrɔn tɛ k'an print yɛrɛ i bolo nɔ ni bolo nɔ kɛra an ka papier la dɔrɔn an ka machine na dɔrɔn i kunkolo bɛ bɔ donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ na a b'a bolo da dɔrɔn a kunkolo bɛ bɔ an b'a lajɛ a b'a to an b'a dɔn n'a tigi kun b'an bara ou bien n'a t'an bara o de don mais n'i donna i ye mun fɔ n'i donna n'a fɔra k'i nɔ t'a la n'i ka papier bɔra a bɛ sɛbɛn k'i nɔ t'a la mais i kɔni ni wagati in k'an bara mais juge y'a jira k'a fɔ i nɔ t'a la juge y'i bila a y'i bila nin don voilà
o information bɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ information bɛɛ b'a kɔnɔ i nana don min na hali i ka santé i bɛ na tuma na pali kun b'i la ou bien i bɛ na tuma min na i ɲɛda kun fununen ou bien bana fɛn fɛn kun b'i la a b'a bɛɛ fɔ o fichier in b'o de jira hali fichier bɛ dumuni an dɛmɛ an ka dumuni kɛli la k'a dɔn k'a fɔ dumuni quantité in de kan ka di ni dumuni quantité de b'an bolo ni kasobo in kɔnɔ ni mɔgɔ nombre da de bɛ yen nɔ ainsi de suite hali ni mɔgɔ sara a bɛ sɛbɛn mun y'a tigi faga ainsi de suite hali n'i bɔra ka taa furakɛli kɛ kɛnɛma a bɛ sɛbɛn i ka fɛn o fɛn a bɛ sɛbɛn i ka situation carcérale a bɛɛ b'an bolo. d'accord directeur mais maa min nɔ mɛnɛ na misali la kɔlɔnɲɛba JPC la ni o fana nɔ mɛnɛ na Bamakɔ yan est ce que bɔ bɛ kɛ a ka kɔlɔnɲɛba datugulen kalama yan. mais o de y'an ka laɲini ye o parce que an bɛ fɛ an bɛɛ de ka connecté ɲɔgɔn na mais dɔɔni de don an ye prison pilote dɔw de ta n b'a la ka fichier mun fɔ la a tɛ Mali kasobon bɛɛ la mais a bɛ kasobon dɔw de la an b'a daminɛ n'o de mais a laban an bɛna se fo kasobon bɛɛ 59 in ma et a laban laɲini ye mun ye ne yɛrɛ bɛ n to n ka bureau kɔnɔ yan ni mɔgɔ bɛ hali kɔlɔnjɛba kasoladen mun na n mana a tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn a kunkolo bɛ bɔ a ka situation bɛɛ bɛ bɔ k'an to n ka bureau kɔnɔ yan o de y'an ka laɲini ye. Donc c'est pour dire que normalement ni mɔgɔ donna kaso la kɔlɔnjɛba n'an tilala n'a bɛɛ connecté no ɲɔgɔn na ni olu y'o enregistré dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ a delila ka kaso bɛ ma deli ka kaso kɛ Kucala ou bien Sikaso yɔrɔ yɔrɔ. ok directeur o laɲini bi ni laɲini bɛ aw bolo i yɛrɛ ɲuman na nin ye a priorité dɔ ye a laɲini prioritaire dɔ ye mais nin kɔnɔna na est ce que vous croyez que e dalen b'a la bi k'a fɔ baara in ni a sera ka kɛ a bɛna tiɲɛ casier judiciaire sɛbɛntiya la fiabilité de certificat ou de casier judiciaire. Oui, mais tu sais, le ministère de la Justice a priorité de voilà que baara kɛla casier judiciaire kan pour que ka informatiser pour que mɔgɔw kana t'u jɔ tribunal la ka casier judiciaire ɲini a bɛɛ bɛ informatiser. Ça veut dire quoi? Ni ye ko kɛ fɔlɔ la bon sisan an bɛ se ka jateminɛ ni mɔgɔw mana wuli ka taa casier ɲini casier bɛ d'a tigi ma mɔgɔ mana wuli ka taa casier ɲini casier parce que casier informatisé len tɛ mais ni fichier sɔrɔla mais anw ka fichier ni casier fichier tɛ kelen casier fichier fana b'a damana mais a b'a permettre quand même an ka données ɲumanw di k'a dɔn ko ni tigi ka casier c'est pas vierge donc a tigi delila ka kaso kɛ nin wagati in kɔnɔ donc a bɛ se ka bɔ a ka casier kɔnɔ. Mais casier fichier, encore une fois, on a un fichier où le clé. Un fichier, on a détenu des ou be wakati munka ambara ngudon. Tu sais, nous, nous photo bambolo. À la coopération pénitentiaire là, parce que si ça non, à la main, ne jamana woro administration pénitentiaire mo de soyano. Un baroque parce que on fait un boulot du nyoma, un boulot de no nyoma. Parce que na ma baraka nyoma fait à manoko. Donc, à l'écart ni doit ko doke Burkina c'est ça. Ni Burkina be na na tigi photo yi ku ba tigi ɲini na parce que a ɲini ko kɛ Burkina an bɛ se ka lajɛ an ka machine kɔnɔ k'a dɔn n'a b'an fɛ ou bien n'a t'an fɛ dɔw bɛ kojugu kɛ u bɛ na i b'a sɔrɔ dasi b'u la mais siɲɛ wɛrɛ n'u u bɛ kojugu kɛ u b'a sɔrɔ dasi foyi t'u la mais photo yi ni i ka empreinte taara i tɛ yɛlɛma o de don donc hali n'i ye kojugu kɛ k'a bɔ ka tila ka t'i yɛrɛ yɛlɛma k'i ɲɛda yɛlɛma cogo dɔ la n'i nana a bɛ dɔn k'i delila ka na i nana fɛn mun na fana a bɛ dɔn donc hali n'i ɲininen don jamana wɛrɛ la n'olu nana an fɛ ni photo ye an bɛ se k'a dɔn n'i b'an bolo ou bien i t'an bolo o bɛɛ y'a nafa dɔ ye. D'accord mon directeur sani an ka se perspective ma an bɛ yɔrɔ min sisan dɔgɔkun tɛmɛnen i n'a fɔ an sigira cogo min na ka masala i da sera permis ko ma min ye n'i b'a fɛ ka taa bɔ maa la kaso la i kana mais o kɔnɔna in na an b'a fɛ ka pereperelatigɛni dɔ dɔn e bɛ se ka permis ɲini ko joli kɛ pour que ka taa bɔ mɔgɔ kɛnɛ na c'est à dire ka sɛbɛn ɲini an balima minnu bɛ yen ni u t'a faamu ko permis ka sɛbɛn ɲini walasa ka taa bɔ i ka marabaga la kaso kɔnɔ i bɛ se ka ɲini siɲɛ joli. non siɲɛ dan fɛn fɛn ma n'i diya i bɛ se k'a ɲini délai de bɛ permis na permis kelen mana d'e ma o kɔrɔ tɛ ko don o don ma n'i diya k'i bɛ se ka taa mɔgɔ lajɛ non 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 délai de bɛ permis na ni ne bɛ permis di n bɛ se k'a d'i ma tile kelen n bɛ se k'a d'i ma tile fila tile saba dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila donc n'i y'a ta par exemple dɔgɔkun kelen ni dɔgɔkun kelen banna jagoya don i kana tuguni kana dɔ wɛrɛ ɲini ainsi de suite donc chaque fois que a délai banna i bɛ se ka na dɔ wɛrɛ ta c'est tout ça c'est pour que an ka ordre bila an ka prison kɔnɔna na sinon n'an ma ordre bila a ma ɲi dɛ mɔgɔ ba fila bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko bɛɛ ka taa bɔ olu ye a ma nɔgɔn prison fana tɛ se ka kɛ i ko mɔgɔ ka so kɔnɔ na voilà prison kaso de don comme on le dit
donc i ti se ka fɛn o fɛn i jɛ i ti se ka k'a kɔnɔ i bɛ don ka an ka sariya de to yen i bɛ o sariya bato mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ taa bɔ mɔgɔ ye an ka kaso bon kɔnɔ i b'an ka sariya bato ou bien i b'an ka kaso to an d'accord mais nin ye Bamakɔ ye donc Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ka taa MCL la min bɛ wele ko la maison centrale d'arrêt de Bamakɔ n'i bɛna taa bɔ mɔgɔ ye nɔ diyagoya f'i ka passer de fɛ yen n'o explication di a bɛɛ tɛ ne ye n ko ne ta ye minnu condamné don c'est à dire minnu ka kiiri kɛra fo k'a fɔ u b'a dɔn k'u condamné na u b'u ka kiiri jaabi bɔra ka ban a bɛ fɔ olu ma ko condamné olu bɛ administration pénitentiaire de ka bolo kan mais minnu ka kiiri ma kɛ fɔlɔ juge mun y'olu bila kaso la o juge de bɛ se ka papier d'u ma. ok o juge la o juge ye juge fila ye procureur bɛ yen parce que procureur bɛ mɔgɔ bila kaso la juge d'instruction bɛ mɔgɔ bila kaso la ni procureur de y'i bila kaso la procureur de bɛ permis di ni juge d'instruction de fana y'i bila kaso la juge d'instruction de bɛ permis di mais ni condamné na anw de bɛ permis di mais ne fana tellement que a ka d'an ye mɔgɔw ka lafiya visite la parce que visite ye droit de visite ye droit n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ kaso la i ti i somɔgɔ si kibaruya sɔrɔ o yɛrɛ fana o y'a damana ɲani ye donc an tɛ sɔn kɛ parce que anw jagoyalen yɛrɛ don ka kaso la den n'a ka denbaya k'u contact kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali mɔgɔ b'an bolo minnu bɛ se ka wuli ka bɔ kaso la ka taa kaso la den ka ci fɔ a somɔgɔw ye o bɛɛ bɛ yen donc téléphone hali an bɛ a réglementer i bɛ se k'i to kaso la i n'i ka sokɔnɔmɔgɔw bɛ se ka kuma téléphone na mais an b'i ka kuma lamɛn i tɛ se k'i to cellule kɔnɔ ka kuma téléphone na parce que téléphone yamaruyalen tɛ an ka kaso bon kɔnɔ mais téléphone bɛ kɛ an ka yɔrɔw la yɔrɔ mun na n'i bɛ fɛ ka kuma i bɛ se ka na an bɛ se ka a bila en contact tout ça c'est pour que k'u ka lafiya sɔrɔ u ka kaso kɔnɔ donc pour que ka visite in lafiya ne yɛrɛ ko ne bɛ n ka pouvoir dɔ di Bamako régisseur ma n'o ye kaso bon ɲɛmɔgɔba ye Bamako kaso bon dɔrɔn n ko n bɛ n ka pouvoir dɔ d'o ma yanni mɔgɔw ka bɔ yɔrɔw la ka na ne fɛ fo yan Banagabugu la u bɛ se ka taa régisseur bɛ se ka permis d'u ma o a bɛ fɔ o ma ko délégation de pouvoir n y'a wele n y'a fɔ a ye n ka k'a fɔ mɔgɔw ye désormais ni mɔgɔ minnu condamné na a bɛ se ka permis di olu ma mais hali ni mɔgɔ nana ne fɛ yan ne fana bɛ se k'a di mais maliyɛnw ka lafiya kɔnɔna na n ye ale yamaruya a ka permis di parce que sariya ko autorité pénitentiaire régisseur ye autorité pénitentiaire ye ne y'ale ka ɲɛmɔgɔ ye mais mɔgɔw ka lafiya kama n k'a fana bɛ se ka permis di voilà. d'accord o régisseur in yala ale fana ye juge de wa walima. juge tɛ régisseur ye prison directeur de ne ye directeur ba ye prison 59 de b'an bolo o prison 59 bɛ directeur b'a bɛɛ la mais n b'a fɔ prison directeur de ma ko régisseur donc régisseur 20 régisseur 59 de bɛ yen o régisseur 59 bɛ a bɛ se ka fori sira a b'a fɔ prison directeur donc olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ de ye nin ye donc Bamako prison directeur n'a b'a fɔ o ma ko régisseur a yamaruyalen don a ka permis di mɔgɔ minnu condamné don mais minnu ma condamné olu ka juge de b'u ka permis di ani procureur an da t'o yɔrɔ la an tɛ se ka permis di i ka taa mɔgɔ lajɛ mɔgɔ min ka kiiri ma kɛ. donc directeur régisseur ale de bɛ wele ko régisseur. ale bɛ wele ko régisseur prison directeur. il est garde pénitentiaire. ouais finitigi de an ka régisseur bɛɛ tenutigiw de don an b'a fɔ o ma ko surveillant de prison. u ye sɔrɔsiya formation kɛ ka tila ka kalan kɛ an ka institut national de formation judiciaire la pour que k'a dɔn kasoladen kan ka ladon cogo min na kasoladen ka hakɛ ye mun ye u y'o kalan kɛ o formation professionnelle après u kila ka taa formation militaire kɛ k'a dɔn marifa bɛ ci cogo di détenu bɛ se ka ne détenu ko k'a bɛ wuli ka jamana kɛ o bɛ se k'a calmer cogo di k'a maîtriser donc u y'o formation fana kɛ o formation fila de kɛ a bɛɛ ye tenue-donnaw ye mais olu fana kɛrɛfɛ an ka baarakɛyɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ n ye dɔgɔtɔrɔw f'i ɲɛna dɔgɔtɔrɔw b'an bolo olu tɛ baara kɛ yɔrɔ si n'an ka kaso la kaso kɔnɔna tɛ médecin b'o la infirmier b'o la n y'a fɔ tuguni n ko travailleurs sociaux b'an bolo u ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'i donna kaso la minnu b'i bisimila k'a f'i ɲɛna karisa kaso kɔnɔ nin de y'i ka sariya ye nin de y'i ka droit ye i kan ka nin de kɛ i man kan ka nin kɛ bon n'i b'i fɛ fana i n'i somɔgɔw ka ɲɔgɔn ye anw bɛ yan nɔ k'i n'i somɔgɔw bila en contact olu de b'i dɛmɛ kaso gɛlɛya ye mun ye ka a ku i fɛ o ye travailleurs sociaux olu fana bɛ baara kɛ an ye mais olu tɛ tenutigiw ye mais tenutigiw minnu b'an bolo olu de ka baara ye ka sécurité assurer an ka prison kɔnɔna na tenutigiw don n'i taara i b'a ye i bɛ tenue y'u la mais dɔw bɛ tenue t'olu la mais a bɛɛ ye an ka personnel ye. d'accord
donc on a ça et ka pouvoir do dinma mais min ye région qu'on a e ka duma mo no e directeur régional lui est-ce que vous fana ma di permis din joina région kono directeur régional ou non c'est-à-dire région be kono directeur kelebe ni Sikasso ta c'est ça Sikasso kono directeur régional do be no o de be Sikasso région Kasobumbe o de o fana be nyamko donc par exemple Sikasso Kasobum o nyamko aller au directeur régional ye Kuchala Kolonjeba ainsi de suite région bela directeur kelebe au directeur de bi occupé à la région Kasobum parce que ni anga région ta Sikasso ni siku nunu be evita soro Kaso ye au moins wolonvla ou bien chégien parce que anga stratégie mouye tribunal be yoro Kasobum kelebe donc le directeur régional munu be olu de neka ntano ma fait comme neka représentant lié aux régions kono wala donc neka la sécurité donc olu fana et na fra ko mo ko bo Sikasso kana permis tane fe o ka galene donc olu fana mu be Sikasso olu yamarialen do olu fana ka permis di mo mais sika kan alisa mo condamné na oh voilà OK mais est-ce que il a sorti on a permis il a pouvoir déléguer dans le délégation de pouvoir ka diriger mayano est-ce que directeur régional nous fana il mana fait barano ga kam ka se ko pouvoir fana di Kasobo fana mais en comment nous be fait parce que la fia de kada on ye ka malien la fia o de angala nyini voilà parce que na fera ko mo ga mobilité ka kilomètre muga binani ou bien keme parcourir pour ga papier sur kata boy ka mo ya adegunga bonko sobe kaso re de guye na fera pour que ni ga mo ga nyonga angulu fana toro o chameno mais toro fana il faut que mo fana ka accepter ka fo ni ordre ma donc la amay ko sobe na yo mo toy o ka wili te kata Kasobo na kata mo la je tuko mo ja jena chema ere bo mago Kasobo kuma te no mo ma fo kuma modèle be fora mo be ta do tuko mo ja o ta bo tuko mo ja donc mi se ka mo fa be doko kun fla no na bo ni sariata je crois que abo kalama ngo bo désormais amo dabla parce que mo ka wili te kata Kasobo na kata mo so papier tibolo amo dabla donc alibi amani ni mo fe o ka wili kata papier nyini kata buka mo o ka saria de do mo ko tise ku ban a banque papier duma nous tra yoro tra juge papier di nous nana ne fene nous tra régisseur fait non président directeur fait non papier duma wata papier mine dron ka to présenter au bet donc ko mo ko amone nyini mo ko fait jugu ya te fin vérité c'est pour que ordre ka do anga yoro là parce que sécurité de jorobe ana voilà d'accord directeur nous bela jene feroye andale mala ni afamna joina absonganya mais kata mo intaga sigi halsa do ye kibara dama ka fo wari menenu la effectivement wala saka permis so wari afar ko ka wari di oh mo ko kora mo na jam kay na je o tigira mo ko no banka wardi est-ce que o no ka mo yele kaka et ne o de fongo katika mo ye ka la je Kasobo na droit de mo be Kasola avec Kasola même mo be na laje mais ali te bokata mo laje mais mo be se kana laje et puis nya fofana ngo pour que ga mo ye wari côté de papier de l'état mo ta papier ta do kata mo laje ana wari ko kuma indabla papier de fou ne be papier di fou nye kuma do fongi ma ngo ne be papier di juju be papier di ne ka bara mi be ndade do lan te dado mo ka bara ne ka bara mo te mum se ka foki drome kelindi ne ma papier kelila mais sara o de kama donc ne be signature de Pedro mais ngoni ka don ibna tam mo mu fi imu ya tigi mais papier signé drome kelé ma de ka mine mo d'accord monsieur le directeur ka keni ana bi sigi hakina l'engorgement des prisons au Mali l'état des lieux et perspectives oh en kumana gele chamanka mais mun ye fere o c'est ça wala sa iga kuma kono iba foko la fia de kadawe la kana kade awe mais hakina jumbe awla am se kan sigi ni ka fo pour ala sona la fia so sabatianga e kaso konana les perspectives anga la nini la fia de ambe o de kama nanti su ko ka nga boya o ye parce que ni mo la fiara o ba jira ka fo Mali yere kono Mali be adamadenw ka droit adamadenw ba sabati parce que ni mo be kaso la na yu ke iko bagan o mainde ko mo shiti se ki disi gushi ko eteta kaso la ni ala yi da ki beta kaso la
mɔgɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra u ɲɛna k'u tun bɛ tile kelen kɛ kaso la u tun tɛ da la mais ko bɛɛ bɛ bɔ ala la donc an k'a bila an kunkolo la k'a fɔ bɛɛ de kan ka an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kaso bon matarafa walasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya jɔnni bɛ kaso la an denw de don an musow de don an dɔgɔninw de don an faw de don an kɔrɔw de don maliyɛnw don dugu wɛrɛ mɔgɔw don mais ne t'o kuma yɛrɛ fɔ ne b'a fɔ dɔrɔn adamadenw de bɛ kaso la donc o de kama an kan ka miiri don o don an bɛ se ka mun kɛ pour que bɛɛ lafiya kaso ni kɛnɛmana tɛ kelen dɛ donc an ka laɲini y'a ye kasoladen n'a bɛ yen a ka se k'a ka sport kɛ a ka se ka espace sɔrɔ a bɛ taama a bɛ segin kɛnɛya kɔnɔna na a ka se ka dumuni sɔrɔ sɔgɔma tilegan fɛ sufɛ n'i ye mɔgɔ bila kaso la a tigi tɛ se ka taa baara kɛ ka dumuni ɲini a yɛrɛ i kan ka dumuni d'a ma dɛ n'i ye mɔgɔ bila kaso la a tɛ se ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔ ka taa yɛrɛ furakɛ bana dun bɛɛ fan bɛɛ i bɛ kɛnɛma i bɛ bana i bɛ kaso la i bɛ bana donc n'a tigi banana komi a tɛ se ka bɔ jagoya don an ka infirmerie jɔ ka fura a furakɛ an b'o bɛɛ kɛ bon an bala ka an y'a ye fana k'a fɔ n y'o fɔ ka tɛmɛ k'a fɔ an ka kaso bon ni vraiment yɔrɔ ɲɛnamaw tɛ parce que u jɔra a mɛnna donc an ye partenaires sɔrɔ minnu b'a la ka an ka cellule bɛɛ bonyana ka fiɲɛ yɔrɔ don yɔrɔ k'olu bonya k'an ka prison yɛlɛma n'i taara Fana sisan Fana kaso bon kɛra kaso bon kura ye n'i taara Keɲeba o kelen don Kayi bɛ ten Kita bɛ ten Sikaso bɛ ten Sikaso yɛrɛ an ye étage yɛrɛ jɔ a kɔnɔ mais étage ma jɔ fɛn wɛrɛ kama dɛ c'est parce que espace ka dɔgɔ c'est pour que mɔgɔ caman bɛ se ka bila a kɔnɔ cogo min na donc an bɛ effort kɛla vraiment mun bɛ se k'a to an ka kaso bon mɔgɔ bɛ se ka lafiya kɔnɔ n'u nana ka na ni wagati in kɛ u ka wagati kɛ lafiya kɔnɔ wagati kɛra an b'a dɔn bon kaso bon kuma man nɔgɔn kosɛbɛ parce que ko bɛ ko la n'i yɛrɛ k'i b'a kɛ mɔgɔw bɛ kuma k'a fɔ a b'a la ka kasoladenw jama kasoladen jama tɛ n'i y'a jateminɛ wagati tɛmɛna yan nɔ an ye humidificateurs di kasoladenw ma a digira mɔgɔ caman na réseaux sociaux kan bon an b'a faamuya parce que mɔgɔw fɔ ko kasoladenw don mun na an bɛ nin kɛ u b'a fɔ ko n'an ye nin kɛ u bɛ na jama u bɛ segin ka na mais o tɛ an y'a jateminɛ funteni mun bɔra salon kɛnɛma mɔgɔw yɛrɛ a y'u ni tɔɔrɔ kuma tɛ minnu bɛ kaso la n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ 100 bɔ so kelen kɔnɔ chambre kelen kɔnɔ ko fiɲɛ yɛrɛ tɛ don yen anw siran yɔrɔ ye mun ye mɔgɔw kana san an bolo kaso kɔnɔ ni mɔgɔ sara i bolo kaso kɔnɔ a b'i tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ i y'a tigi bali a ka bɔ a taara sa i bolo parce que n'i janto a la o bɛ jouer adamaden bɛɛ hakili kan je crois que o yɔrɔ ninnu de kama an b'a essayer ka situation améliorer walasa o bɛ se ka lafiya cogo min na bon n'u nana kaso la an fana kan k'a lajɛ u bɛ se ka baara mun kɛ lafiya kɔnɔna na fɛnw b'an bolo atelier caman b'an bolo an ka kaso bon na n'i taara lajɛ menuiserie bɛ yen nɔ soudure bɛ yen nɔ finikalanyɔrɔw bɛ yen nɔ atelier wɛrɛw bɛ yen safinɛ dilanyɔrɔw bɛ yen nɔ olu bɛ an ka kaso bon na donc n'i nana an ka kasoladenw an b'u dege baara an bɛ mɔgɔ ta an bɛ minnu sara u ka kasoladenw dege menuiserie la u k'u dege finikalan na walasa n'u bɔra u bɛ se k'u sigi u yɛrɛ ye ka fini kalan ani ka soudure kɛ ka menuisier kɛ a b'u to u bɛ wari sɔrɔ u bɛ se k'u janto ka denbaya la a b'u bɔ sonyali la o de y'an ka hakilina ye an fana sɛnɛkɛyɔrɔw b'an bolo sɛnɛkɛyɔrɔ 4 de b'an bolo Mali kɔnɔ yan sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ b'an bolo Kɔnsegi la dɔ b'an bolo Tana dɔ b'an bolo Bagineda ani Keɲeroba tracteur 2 de b'an bolo mɔgɔ wɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ dɛ an ka kasoladenw de bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ taa u bɛ don tracteur kɔnɔ an b'u dege tracteur bolo la an b'u dege sɛnɛ kɛcogo la u bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ balo sɔrɔ n'an ye balo sɔrɔ balo bɛ don olu de ka dumuni na mais balo dɔ bɛ feere n'a feerela wari dɔ bɛ d'u ma k'u to u ka kaso kɔnɔ n'u bɔra u bɛ se ka taa n'u wari ye cogo min na ni n'u jɛ an b'a fɔ o ma ko réinsertion c'est pour que n'u b'an bolo an k'u dege ko la walasa an k'u labɛn n'u bɔra u bɛ se ka société bɛ se k'u accepter cogo min na bon n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fana fɔ parce que Bamako kaso bon i y'o fɔ bɛɛ de b'o kuma fɔ k'a fɔ a dabɔra mɔgɔ 400 kama mais mɔgɔ 2000 ni kɔ bɛ yen nɔ tiɲɛ don mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲininka o tuma état b'a la ka mun kɛ la donc diyagoya de don an k'a fɔ état bɛ mun kɛ la état bɛ effort camanba de kɛ la kaso ko la mais n y'a fɔ cogo min na kaso ko kuma ma nɔgɔn sinon état b'a la ka prison kura jɔ la o prison yɛrɛ de photo filɛ nin ye tan nɔ Keɲeroba a prison bɛ mɔgɔ 2000 ani kɔ o mɔgɔ de bɛ yen état b'a la k'o jɔ la partenaire ka dɔrɔmɛ t'a la état de ka wari don walasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na o baaraw bɛɛ senna avancera kosɛbɛ o ye état ka effort ba ye kasoladenw ka lafiya kɔnɔna na. D'accord directeur
o ye ka se ka kaso ngora jɔ mais o kaso ngora a bɛna jɔ mara jumɛn na jamana yɔrɔ jumɛn na i ye Keɲoroba in fɔ a bɛ min a bɛ jɔla Keɲoroba yani ka se Kangaba Keɲoroba ni Kangaba bɛ kilo 20 ɲɔgɔn na a bɛ jɔla yen de o de ye Bamako kaso bonba ye kura ye Keɲoroba a baara avancé la kosɛbɛ parce que n bɛ se ka n k'a bɛ à peu près 70% baara b'o la. D'accord mais ni o baara in ni o ye sen sɔrɔ sisan nɔ Bamako MCA bɛna bila pewu wa. Ne tɛ se k'o fɔ faamaw de b'o kuma fɔ mais ne kɔni bɛ mun dɔn c'est que a baara bɛ sen na a baara bɛ sen na donc an ka faamaw de b'a fɔ an bɛna mun kɛ en tout cas possibilité fila bɛ yen Bamako ta yen o bɛ se ka datugu pepewu bɛɛ bɛ taa yen nɔ ou bien Bamako ta yen o bɛ se ka to yen dɔw ye n y'a fɔ minnu ka kiiri ma kɛ fɔlɔ pour que olu ka to juge kɔrɔ minnu condamné na olu fana bɛ se ka taa yen mais pour le moment a ma fɔ fɔlɔ a bɛna kɛ cogo min na mais pour le moment ne bɛ mun dɔn c'est que yɔrɔ in bɛɛ jɔla a baara avancé la kosɛbɛ et puis a bɛna an lafiya ni Ala ni kira sɔnna mɔgɔ bɛ mun fɔ ko Bamako kasoladenw ka ca ko place tɛ yen o kuma bɛna ban Ala tɛmɛ ni Ala sɔnna. D'accord directeur o jigiya diyara n ye kaban mais an b'a fɛ ka min dɔn o kɔnɔ baara in na ni kasobon taara fɔ yen fɛ fɔ Kangaba mara la mɔgɔ minnu bɛ taa dumuni di u ka mɔgɔ ma don o don Bamakɔ yan o de bɛna kɛ cogo di. mais i b'a dɔn Bamako kasobon in jɔra depuis période coloniale la a yɛrɛ y'a fɔ dɛ a bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ minnu bɛ sigida la n'i ye Segulu ye hali sini yɔrɔ in bɛ datugu an bɛ bɔ yen nɔ donc f'an ka bila an kunkolo la k'a fɔ an ka wagati sera an kan ka miiri ko la ko mun na kasobon in bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o hakilina de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bila k'a fɔ an ka kasobon jɔ Keɲoroba o ni fɛn ka ca mais n bɛ mun fɔ mɔgɔ dɔw bɛ se k'a fɔ aw dun bɛ kasobon bɔ Bamako cogo di ka taa n'o ye Keɲoroba o tuma Keɲoroba tɛ dugu ye mais n bɛ mun fɔ mɔgɔ ye kasobon in ni Keɲoroba yɛrɛ ka ca mais a bɛ Keɲoroba mara de kɔnɔ mais an ma taa kasobon jɔ Keɲoroba kɔnɔna na ani Keɲoroba fana ka ca an y'a jɔyɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na mais e ye mun fɔ c'est vrai ni ko nasuguya kɔni ani gɛlɛya de don dɛ parce que i b'a bila i kun la a bɛ fɛ an ka to Bamako kura yan wa kasoladenw ka to tɔw cɛla wa ou bien a bɛ fɛ an ka kasoladenw bɔ tɔw cɛla ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ je crois que n'i y'o yɔrɔ jateminɛ i b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la wagati sera wagati min na an ka miiri kasobon yɛlɛmani na gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que a bɛ se k'a fɔ mɔgɔw bɛ taa ni dumuni ye cogo di mais aw bɛ mun fɔ o yɔrɔ la c'est que anw jagoyalen don ka balo di mɔgɔw ma an b'o de kɛ an bɛ daraka di mɔgɔw ma an bɛ tila di mɔgɔw ma an bɛ surafana di mɔgɔw ma donc o yɔrɔ jɔrɔna o kan ka nɔgɔya dɔɔni parce que n'i y'a mɛn i bɛ jɔrɔ k'a fɔ n bɛna taa dumuni di n ka mɔgɔw ma cogo di c'est que dumuni tɛ yen alors que dumuni bɛ yen daraka bɛ yen tilela bɛ yen surafana bɛ yen. ok parce que directeur o yɔrɔ in na mɔgɔ caman b'a fɔ ko dumuni bɛ di kaso la ko dumuni ko c'est pas de bonne qualité c'est à dire que dumuni ɲɛnama tɛ ko de bɛ mɔgɔ caman bila ka taa ni dumuni ye k'a d'u ka kaso la don ma. n bɛ mun f'i ye o yɔrɔ la jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ ka sɔrɔ hali u t'a kalama mɔgɔ b'u da don kaso ko kuma na depuis Ala y'u da u ma don kaso bon kɔnɔ n'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko daraka bɛ tobi ko tilela bɛ tobi ko surafana tobi ko tiɲɛ tɛ mais État bɛ miliyari ɲɔgɔnna de di kasoladenw ka dumuni na san o san miliyari o tɛ kulonkɛ ye dɛ an ka kasoladenw ye 7000 ɲɔgɔnna de mɔgɔ b'a wolonwula Mali bɛɛ mais État bɛ miliyari ɲɔgɔnna de di kasoladenw ka dumuni na walasa État b'anw jagoya an ka daraka d'u ma an ka tilela d'u ma an ka surafana d'u ma État bɛ tila ka wari di tuguni walasa an bɛ équipement san ka don an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ lit b'an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ table de consultation bɛ yen tensiomètre bɛ yen nɔ diabète détecté a matériel État bɛ wari de d'a ma chaque année an ka équipement sɔn État bɛ wari d'a ma chaque année an ka fura san ka bila an ka infirmerie bɛɛ kɔnɔ an bɛ fura san an b'a réparti an ka prison 59 de ni ɲɔgɔn cɛ walasa fura kana jɔ donc dumuni quantité kaso tɛ se ka kɛ ko i b'i ka sokɔnɔna na i ka sokɔnɔna na ni mun y'i diya i b'o tobi mais kasobon kɔnɔ hali o yɛrɛ la dumuni mun bɛ tobi an ka partenaires de b'an dɛmɛ CICR b'an dɛmɛ o la olu de b'a fɔ an ɲɛna dumuni tobi la ni de ka ɲi ni de man ɲi an b'an ta o de fɛ walasa o bɛ se ka lafiya cogo min na. d'accord directeur o baara ninnu kɔnɔ an b'a fɛ ka kɔrɔfɔ kuncɛni mun ye o de ye kaso man nɔgɔ i y'a fɔ cogo min na laɲini dɔ de b'a kɔnɔ mais est ce que bi minnu bɛ wele ko la solution de substitution a yɛrɛ ka sariya kumakan na n'o ye ka se ka fɛn dɔw bila fɛn dɔw bɛ yen nɔ kasoladenw b'o ko mais a bɛ se ka ɲɛnabɔ est ce que gɛlɛyaba min bɛ nin ko in kɔnɔna na a kumana ni juge nɔminalikɛlaw ye minnu ye parquet.
Bon, vous savez, à comment nous concevons parce que ni moko kokila mon kadiye atigata kasola de kadi. Ora to juju te famille à Kosovo. Tomorrow mo mona ko ken juju ma blakata kasola. En société qu'on a te famille. Donc e gele ado. Mais saria fane ajira ka fo ko do be no luma se kasola donyo. Ko do be luma se kasola donyo. Ora to e médiation pénale info. Oye munye oyaye do e saria soso. Juju yere aye a ni kuin amse ka kuma fo oni nyokonte. Juju bi se ka mo do be lu désigner lendo médiation kama juju bi se ko lu do désigner ou bien médiation kana na be na be PV ka ba signer afora bana wala kasola don to la mais médiation pela ni ya fo ateke ko bela de ateke ko bela infraction do be ni ya ke médiation ko ta leveta kasola voilà. Donc médiation ye ko ye mun kana ye parce avec kasola den do ya do ni kasola den do ya o de fana kana o bango bara lafia o be kasola den fana lafia mais médiation c'est que fin belle. D'accord, le contrôle judiciaire et détention pour vous avez une fois au Canada est-ce que afin de la ligne que juge d'instruction fait ou que c'est au baran nous fana que contrôle judiciaire ye mouye o ya ye mo ye saria soso mais saria so juge ya a gâté mina ka fo bo amasa ka blakata kasola mais jago ya de do aka dossier ka continuer juge ba fin nan bon dokokun ibena ira jirana mais ikana bobo makokono. Voilà, ou de contrôle judiciaire pour que le juge n'y ait qu'à toi, pour que atiki kana boli. Atiki ta kasola ba kaso, mais aka mouvement limité le no, ni koko ya ja atisokoke. On peut encourager Kosovo parce que maintenant mon finina, au Europe fanana, il y a sur population kasan ça y est que kasola do kachan. O gelea ba antoro chukumina, en reko, est-ce qu'il y a massé à Sera en juju kakuma. Donc nere atelier organisé. Partenaire ou yan demo la Kosovo c'est sérieux en demain ambassade des États-Unis fana yan demo ko financer un atelier que Bamako ya katake kai katake mopti ani juju kasobon parakelo ani juju an kuma nanu an juju aya gete minede kasola de unchara an sanganendo mo menendo kasola o ka kiri make amis anga kuma anga la jame solution muso anyo atelier o ke olu bala kan demena Kosovo mais se ga mu fami domine ko bi jena yere ma chama dona ko la de dossier bi bola yere de ambe juju fu rola parce que juju munun koni ye bara damne c'est ça no ko kono am se ga mu fo vraiment barakela o do ko procureur judiciaire ba mbulo barakela o do parce que juge dossier bi bola en yere de be kasola do l'avocat du jugement dokokun c'est ça on be kasola de mun labo katu ka kirinu ka fena avec kasola de keme flabo Bamako yando avec kasola de keme flabo Bamako tribunal ou bela pour te dire que juge bi bara la c'est ça dossier be bola yere de o klenin koni am se ko fo voilà par semaine avec ka 200 votes man amite me 200 ka ju ambora vacances judiciaire là c'est ça je joue ma vacances judiciaire que ne se ko fo parce que follow la vacances judiciaire kono dossier juju ki rew kunti dossier boli kasola do boli kumbe sumaya mais un vacances judiciaire beke kasola do be ambu la po de katano juju mo ke me fla do ko ngono o ma do ngone. Voilà, c'est pour dire que vraiment effort balaka que la élément bas de bidon ko là c'est ça. D'accord, directeur wati koni sabakon corona mais mi kasola doy ni dona kasola ni bora abe mon tien il y a la cadre de la droit politique quand tu regardes droit politique et civique. Non, ça dépend, hein. Ça dépend jugement be fait mon fond. Donc rota on ga bara ko so juju de ka bara kono na parce que condamnation do be no yusro ba to reality c'est que candidat député yani maire ya non na mais ota on ga bara kono o be juju ka décision de kono voilà. D'accord. Donc on fait ça la délicat du même bolo kan yeshi juju ma ne nommé kala mu parquet procureur ani juju bela jene voilà ça il hakna mon ko mais la solution de substitution il a sera médiation pénalement quand contrôle judiciaire faut là on a voilà ça kasola do mun se ka nyana bo kasola mari kasola do ka se ka fait bon message manchi ne be juju fou mais a fo bi ka fo ou be bara muna vraiment ne ni so jale no la parce que dossier ou bitelera dossier ou bola ne en tant que directeur de l'administration pénitentiaire ne ga la ni kiri ka ke jono ni mo munu ba mbolo ou ka juger jono ou ka hake kado parce que nous avons hacké dans les baraques parce que nous avons hacké dans les transférés nous avons condamné par exemple sans fla
mba do mo place ben bolo sikaso me se ka tigi bo bon ko meta bla sikaso aga santo kaso ke mais na ma condamné nti se ko ke ni mo condamné na abse ka to ba dege bara dola mais mo be kaso la ta do be bo bi o bien chini mo dege mo bara la mais na tigi condamné na déjà 100 100 fla abato mais a dege bara dola donc o rôle la mani ne juge fait o ka ke de sorte que condamné bi se ka chaya ni détenu provisoire parce que nous condamné chara o de administration provisoire administration pénitentiaire lafia o de kaso la do yere lafia o ka dossier o telia wala sa kaso la do ka don o ni mu ka kan o ka hake ka duma bon mais alisa ka don o ka don ka ko kaso la do ka chan ko sobe kaso la do ka chan donc nous sera ka médiation pénale chaya ya fo chuko no kausa ani ka contrôle judiciaire ou chaya o be usa mais encore une fois infraction d'obé ou kaso de solution to la médiation pénale koto la contrôle judiciaire fo to la voilà bon état fana ka fo parce que anga tien fo jamana bala ka sego kala jamana ba sego kala parce que ni dumuni ko fo ne be na na war mu ko be dumuni na oni 600 chama ba de farala kan chama ba de farala kan froid chama farala kan donc état ba sego kala anga kasola de partenaire ou fona ka fo parce que partenaire ou sego kala partenaire do era ba ambolo Pays-Bas Hollande jamana kono klebe ka wari bla pénurie mo ka disposition na pour que anga kasola kaso bombi se ka chochoko mina saria kono na ka do fra selu ka fien boro be se ka so kaso bongono amala ka barakela au projet kono prison bisabade donc Pays-Bas ka fola américain ba ndeme union européenne ba ndeme tiens là donc on foli be d'accord on foli ba au fone parce que abato aka émission ba to mo ba do ambe baramuna parce que nya fo chukumina mo tata kaso bona mo ta do kaso bon ko chukumina mo ko no butu ka sokono na na don ko ka kuma fo mais akoni émission modèle ba to ba don kaso e muye kaso la denka hake muye ani an re hakle na ta muye kaso bona ube kuna fo no so la ko ma fo ro la mamu mbe ni ube sharia so wale oke ebise ka mu la jeli kan fu nyana kaso kololo ka kuma kunche mais ka fu nyana jamana kono saria de be ka saria bato ni saria bato ra be de be lafia kaso mai ni comporter kan ya société kono aka chala fete ta kaso munu fana ni ala ya latike munu ko munu kan kaso kan no ye kaso fana ke nous bora kuma ko tija o manga o kana segi tukuni kaso kono parce que bon comme on le dit faut la ala mais flana o yere no ile ni ko ni dona kaso kono ke katange ka boy kinga ki jija fe bi la se kaso la doma ibo éviter o de no wate mo ka don jamana kono saria de be saria kan ka bato ikani to ka sokno na ka fo ne karsa ni mu ene dia ne boke no o kera jamana kono o te jamana ede voilà d'accord mot de fin. Mais ben faux, ben barake ñokon faux parce que équipe do ben bolo tiena o be barake en surveillant des prisons be barake ko so be même ko tuga barado ne bo de fo mo ko na ngoni amé malien be sunoko mo ko do ba mbolo yi parce que lu marale ndo ngani donc be ki janto kaso la de na be ki janto surveillant des prisons o ka baraka o dronté travailleurs sociaux be no vraiment baby i généraux fini ko ina mais anga barado nete mais na la son avant avancer ko ke ante décourager inchallah. D'accord. Ni ne kunye au garjiga ibi sari blongo no shirfla jabaran toka ka keni ni kuma ye anga mawlele mu amulo koroni oye monsieur Ibrahima Tungara, le directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée de NAPES. Ale de onyama baibi ay ambisimina wala saka saka an blasara nineka o ansara ka nyingalo mun temwala kilindala ni amasaka min jabi ola ambe afo mo be fo yere kewalela amba fo ni chesirina o mi fana ye association ye ani kulwero o kwa adamadeya la fasa ton wode blanne beka o demo fana ka bara ni mi yera wala rapport ka ke o kasuma no kera ni ala sona jamana yi la fabi sona sabati akono wala ami awfo shirfula jabara soto wala ka fo ni ala sona jam kan were anan o soro mi me awfana nafa jamana ali bara yoro donuka kirito metuka ni ala sona ana nyoko soroka minye cour d'assises aka kuma kona dasero ma ni ala sona cour d'assises munye o procureur mumbe aka yamura kono anana fana sigi ka masala wala sa o kanyefo aka compétence ka do ama fo aka me watibere
assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.